Ko turu sera jɔni jɔni ma. Ko turu sera Alakama morikɛ ma. Ko turu sera jɔni jɔni ma. Ko turu sera Alakama kalanden ma. Iye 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 iye. Sigidalaw, sigidalaw, aw kanw tɛ yen. Aw ni ce aw ka bonya la. Aw bonya diyara n ye wa asalamu aleykum Alakama morikɛ. Waaleykum salam. Kori baasi t'i la? Baasi tɛ n na. Ala kana baasi k'i la. Alhamdulilayi. Nin y'an balimamuso dɔ ye. Ko k'a da i tulo kan. Ko est ce que a bɛ daga n'i bɛ sun na i ka to ka filimuw lajɛ k'i to sun na? Alhamdulilayi. Kalanden. Ɲininkali in ka ɲi kojugu. Hop, Alakama morikɛ. An balimamuso ko. Ko yala k'a b'i daga wa? Maa k'i to sun na. Awɔ. Ka filimu filɛ. Ka filimu filɛ k'i to sun na. Kalanden a b'i daga. A b'i daga. Awɔ, a b'i daga. A bara ci. Bari sabula n'i ko filimu. O kɔrɔ ka ca. O kɔrɔ ka ca. Ɔ nka bi ni anw ko filimu. Anw hakili bɛ taa jumɛn na? Ɲininkali gɛlɛn. Kalanden. Sun yɛrɛ k'i cɛ ka bɔ yen. Ja lankolon filɛ a bɛ maa si dɔgɔya. Kosɛbɛ. A bara ci. A bɛ maa garisigɛ dɔgɔya. A bara ci. A bilayi kalanden. Ka sun. Ka t'i sigi novelasi filɛli la. Marimari. Marimari. Pereta. Alisia. Kalanden. Spartakisi. Kalanden. John Cena. Alakama morikɛ. Kalanden. Macece. Haramu don. Haramu don. A karamɔgɔ yɛrɛ bɛ ninnu su dɛ, n ka faamuyali la kɔni. Kalanden. Aw ɲɛw bɛ tɛmɛ a la dɛ. A bɛ tɛmɛ a la dɛ. An ka anw t'u filɛ. O y'a faamu minɛ. Ko haramu don. Haramu don. Haramu don. Alhamdulilayi.